An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko juma tɛmɛnen an ka finitigiw kɔni ye walejugu tabajugu 15 kɔni faga Tina kungo kɔnɔna na ni ale bɛ Mopti mara la a yirala k'a fɔ kɔni ko nin wale in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko an ka finitigiw kɔni de wulikajɔ yɛrɛ kɛ ni ka taa nin walejugu taba ninnu sɔrɔ ka dagayɔrɔ la ni ka kɛlɛ wuli u la kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko in kɔni sen fɛ ko an ka finitigiw kɔni mɔgɔ kelen kɔni nin tora a la wa min ye mɔgɔ 2 ye ko o fana joginna nka an ka finitigiw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɔni k'olu kelen ka mɔgɔ 15 in kɔni faga o kɔfɛ ko u ye moto dɔw kɔni tiɲɛ fɛnɛ ni olu tun bɛ majugu ninnu tun bɛ moto ninnu de ta ka t'u ka kojugu ninnu kɛ wa ko min ye maramafɛn caman kɔni ye ko o fɛnɛ minɛna ka taa ka bɔ nin yɔrɔ in na o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko an ka jamana kɔnɔ hôpital 7 ni o ye dɔgɔtɔrɔsoba ye o kɔni o bɛna jɔ a tɛmɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko ni dɔgɔtɔrɔsoba ninnu kɔni bɛna jɔ yɔrɔ min na o de ye Kita Buguni Marakala San Ɲoro Kulikoro ale ni Kucala kibaruya minnu kɔni sera an ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko musaka min bɛna don ni dɔgɔtɔrɔsoba ninnu kɔni jɔli la ko bɛ t'i da fo miliyari 94 kɔni na a yirala k'a fɔ hali bi kɔni ko nin yɔrɔ ninnu kɔni ko u ma suganti dɔwɛrɛ fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko jama kɔni baden bɛ nin yɔrɔ ninnu na wa ko min ye dɔgɔtɔrɔso gɛlɛya kɔni ko o b'u kan kosɛbɛ ko k'a d'a kan dɔgɔtɔrɔso fitinin minnu bɛ yen kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko olu kɔni tɛ se bana minnu kɔni bɛ na u ka yɔrɔ la u tɛ s'a bɛɛ kɔrɔ tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Marakala yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso ye a yirala k'a fɔ kɔni ko a bɛ dɔɔnin bɔ sisan kɔni yen kɔni tuma bɛɛ u bɛ banabagatɔw kɔni ta ni ka taa n'u ye Segu de walasa u ka se ka furakɛ k'a d'a kan dɔgɔtɔrɔso fitinin minnu kɔni bɛ u sera u dan na ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la